Emballement Anoula Mohamed Touré Kabo Studio 6 la Washington DC VOA Foba kono VOA Soba la Ninga nyeta ni saba obeano VOA Soba kono anga bi malikura o kena sigira anga bi tarata don o kuna foni bina boli nune kan politique ton den ani duguden ton Luka Sugandeli ka sigi kala fili nyeboli jokulu yarama holen do kono noe AIG Agence indépendante de la gestion pour les élections. Voilà ça ku jora famia nye benkan seben bolo dale wala likan aywa muso mugani wolonfla aywa lube aywa tle duru kananda Bamako. Here oni sigida den luka jenyoya o keneba nyeneje fe no théâtre bo fe yuwaru marala bingani munu kera kosanna bankas marala o e ma chaman bulika buka sigida yorola o degun obu chaman kuna amena doka sharia fana lame Burkina Faso ani Niger ulu jamana finitugu luka nyogoyela ya yira ka fo wele blala malima kuka aywa jekulu no saheli G5 na be fuma ulu jekile segere aywa afana be yira ka fo ko Chiden juruya o je nyogoya o be sabatile Turkey oni banisrala tela lame jamana tigi koro no Donald Trump ale critique so mawele la yinila ka FBI no ye aywa segesegeli kuluwe o balika seben laje munu minena kalo damenena aka so Florida marala bolono benkan seben na l'Amérique ani Mali che ka Mali lada ko o lakananiu kan ka fara anga bi farkolo nyanaje kuna funi kan nu de bina ke anga bi kuna funi kuma bawe ka la sauma aywa Bamako ajirala ka fo ko kunu tenendon ko politique ton den oni jamana den ka ton den sugandeli ka sigi kala fili nyana boli jekulu kono yarama horean la nabele ko age o bara korochera via bamra la skide ka bobo mako no Mohamed Danyogo aleba kuna foni wala angala Parti politique ani jekulu nankomu mako organisation de la société civile olu koni maseka benkan soro munye uka maswandi tawye munuka kata autorité indépendante de gestion des élections la noye kuluye mumbe kalafliko ka olo nyanabo o de la sa ministre somi nyeshini no kalafliko konyoma no ministre colonel Abdoulaye Maigaye ale konya nganyata munye o manu olu swandi chukoye o de ka tirage au sort ka o organiser au tirage au sort o muye o de mamunu nu ba fe ka doni kulu ko folin kono ko olu ka seben ko o to ka o tika ko blan balangono o kata o lasa mamunu to na bola olu koni olu natani yoro ko folena Haruna Sisoko parti mtoko ko Fidek ale o nyamaye ale to koni tarani baranu senfe munu kera kunu centre international de conférence de Bamako la je dirais que les choses se sont bien passées. Mais bolo anka bembalia en partie en redemon ni ñoronche odiato ministrie ni nganyenta ka barawke jugaina ne kon ni sonjalendo bi sabla mamnun to taraka bombalangono ne signera ola gagnant ni barako folen parti biolomvla ani duru ani organisation de la société civile tant ani kelen olu de signera ala ma shegin o de swandira parti politique la kama woro ko o swandi société civile la nga baraw kuncheto manani o de kan kamara mumna ke parti politique mawka la sigidon ye ma saba o be ke société civile mawka la sigidon ni yoroko folina Sekou Coulibaly ale koni fana swandira ale kitakayi ankale lame kilam bena folo o me président fo folo ani administration territoriale mu ni organiser hakina flana mi parce que ni ay anana kan ke jelenya la talikara jelenya la o wa yarana ka fo amuntara an fana kan baraka jelenya la donc amba ayira faso dembela ka fo ko ne malikura tabolo dode parce que ni nyona madeli ka ke jakulu mesigi election ko kama malla ni nyona madeli ka kala fo ka fo ko mo ko tan to la jelenya la besigi lenyana amadeli fo ke donc hakina men la san kanya si jamana kono dembema anga jeke kelenya kan tegeli nyoma kafo amuntara anana anfana bena kana ke jelenya la wala jamana kono domi biseka la fiato komina kafo fem munti naka koro o nyona kana ke bile o de kama ni tirazin kan to ko te jelenya la
parti belebele caman be yen i n'a fɔ adema olu ma sɔn u sen ka ye nin baarako fɔlɔ in na sabula sariya sɛbɛn min n'o be kalafiliw k'olu ɲɛnabɔ o y'a yira k'a fɔ nin sugandili a kan ka kɛ parti maaw yɛrɛ de fɛ ani organisation de la société civile maaw yɛrɛ fɛ Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa an bɛ to Bamako halisa walasa k'u jɔyɔrɔ faamuya ka ɲɛ bɛnkan sɛbɛn bolodalen o waleyali hukumu kɔnɔna na muso 27 ka bɔ Mali marabolo caman kɔnɔna ye ɲɔgɔn dalajɛ ayiwa Bamako ayiwa tile 5 kalanso la min labɛnna ayiwa baɲumankɛ tɔn fɛ i n'a fɔ greffe ɲɔgɔnna si walasa bɛnkan sɛbɛn gafe o kɔnɔkow kan ayiwa an balimamuso VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale b'a lakalan an ka lamɛn. Tile 5 kalankɛnɛ sigilen do Bamako yan nɔ walasa ka musolakaw la faamuya bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔbilala basigi sabatiliko la Mali kɔnɔ a laɲini ye fɛn min ye o de ye bɛn ni keleya ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn kun sigida la o bɛ se ka sabati cogo min na Loda Kulibali ale ye nin kalan in labɛnba maa dɔ ye a jateminɛla ko depuis wagati la gafe dɔ bɛ Mali bolo n'an b'a fɔ o ma ko accord d'Alger donc a jateminɛla k'a fɔ ko accord d'Alger c'est vrai a signé a mɛnna mais hali bi a kɔnɔna fɛn ma faamuya maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ donc AIN ka partenaire dɔ bɛ yen n'o ye Grefa ye olu de bɛ ka activité in kɛ o ye ka muso 26 ka na accord in kɔnɔna fɛn ka ɲɛfu ɲɛna pour que olu yɛrɛ ka se ka segi ka taa u ka sigida la ka taga min fɔru ɲɛna min kalan'u kunna u ka se ka t'o lase jamanaden tɔw ma u ka sigida la i b'a ye k'a fɔ minnu nana baara in na u bɔra Mali yɔrɔ caman na jamana marabaw fo ka taa se jamanadenw ma bɛɛ lajɛlen kɔni hamina ye kelen ye Mali o ka se ka jɔ a sen tabara kɔnɔ musolakaw de dun ye duw tulomaw ye o kama u jɔyɔrɔ ka bon ni bɛnkan sɛbɛn sabatiliko la n'o ye accord d'Alger ye Sayon Doumbia ka fɔ la minisiri min n'a ka baara ɲɛsilen don musow ni denmisɛnw ka ko sabatili ma ale nana o nɔ labila ni ye bɛn kɔni fɔ muso sen kan ka don a la mɔgɔ minnu taara a musolaka ni a denmisɛnninlaka de ka ca parce que ni an ka kɛlɛbolo ninnu jateminɛ a kɛlɛkɛla ninnu ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ denmisɛnninw de ta k'u bila ɲɛfɛ fɛn min ye kunnafoni ko ye fana ni donna jamana kɔnɔ muso kɔni ale bɛ kunnafoni kalama donc ni ye muso don kɛlɛ fagali la a ka ca Ala fɛ muso ni denmisɛnnin an b'an sago sɔrɔ. Accord d'Alger muso min bɛ o ɲɛmaya la Mali kɔnɔ yan nɔ n'o ye Adit Mayiga ye a y'a yira k'a fɔ ko nafaba de bɛ ni bɛnkan sɛbɛn in na ko fɛn damadɔw bɛ yen nɔ minnu kan ka sinsin halisa. Avant que accord nin ka signé an tun ni sema mɔgɔ bɛ tile ka mugu ci ɲɔgɔn la an tun bɛ tile ka mugu ci ɲɔgɔn la mais depuis accord nin signera caman bɔra la parce que sigi ka fɔ ye damu ye accord de paix ye fɛn min ye a bɛ Mali bɛ arranger de Kay à Kidal assemblée maliens bɛ ka représentants de b'a la les élus sont les représentants du peuple u kan ka taa a sigi assemblée la ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka salu fa ka fɔ ka taa article par article chapitre par chapitre ka bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ka fɔ maliens ma u ma kɛ donc o min ma kɛ o de ye maliens bila fili caman la k'a fɔ ko accord nin man ɲi accord nin bɛ jamana tila parce que yɔrɔ dɔ b'a la. musolaka 26 minnu bɔla Gao Mopti Menaka kana fara Bamakɔtaw kan yan nɔ olu de bɛna ni tile 5 kalan in kɛ n'o ye accord d'Alger kɔnɔfɛnw ye a kalan kofɔlen yɛrɛ daminɛna kunun tɛnɛ ni baɲumankɛ tɔn 2 ka borodi ɲɔgɔnma ye n'o ye AIDS ani Grefa ye Mariam Kuyate ka laseli don Bamako VOA Bambara. Ayi sisan an bɛna taa Mali jamana camancɛ fan na kɛrɛnkɛrɛnka Yuwaru marabolo la n'a yirala k'a fɔ ko VOA Bambara lasigiden n'o ye Gurdo Bokum ale ye lakalita ɲinini kɛrɛnkɛrɛnkɛ sigida kɔnɔna na n'a yɛrɛ hɛrɛ o ni sigidadenw ka jɛ ɲɔgɔnya ayiwa kɛnɛba ɲɛnajɛw fɛ ne y'o teatiri bɔ ye an k'a lamɛn. Yaasa bɛn ani kilenya ka sabati maaw ni ɲɔgɔn cɛ nin de kɛra hakilina bilasirali kɛnɛ sigili ye ni ɲɔgɔnlɔ bɔliw ye Yuwaru kinw ni ɲɔgɔn cɛ troupe aniya fɛ Mani Traoré ale tun bɛ kɛnɛ kan filɛbaw la a y'i dantigɛ k'i ka nisɔndiya yira. Anw ye furakɛli min sɔrɔ a la tɔɔrɔ tɛ ɲɔgɔn abada n'a ma bɛn an ye ɲɔgɔn ɲininka sa bɛn dun fana bɛna cogo di bɛn tɛna abada fo an ka ɲɔgɔn kanu n'a ye ɲɔgɔn kanu bɛn bɛ sɔrɔ ka na an k'a dɔn kɔni ni bɛn tɛ yɔrɔ yɔrɔ hɛrɛ foyi tɛ yen hadamaden maa o maa bɛ balo la jamana in kɔnɔ bi nin san damadama in kɔnɔna na an y'a sɔrɔ maakɔrɔbaw ko o ko foyi tɛ diɲɛ na min bɛ si ani kɛnɛya bɔ mais dɔnnibaw labanna k'an bilasira dakuɲɛ kelen min ye an b'o fɔ jamana ye bɛn kɔni tɛ yen foyi tɛ yen donc fo an ka bɛn de an ka ɲɔgɔn lajɛ ka ɲɔgɔn bilasira ni dakuɲɛ dama dama ye min bɛ se ka jamana in sinsin.
un saban ture ni ale yuwaru mara sifina ka unyema ye akumbe kene kan akafola foi denkelen tise ka nye jamana ngono ni sifina ka ute o de koso ni ko inkanga mine ni baye comme nous sommes jeunes onye sifundi wani fen de kofo ibe shifun de kofo ni ko ben shifun ni ko ben balia shifun ni ko yirwa ani takanye o fana ye shifun de ni ya takalage shifun wulu de ko bela jerlen ko nege musula ka o matoko kenen kan flebawla hamsetu maiga yi dantike kikani sonjaira ango ni sira ka min famu ni kenena o de ka fofo denkelen tise ka tabenko ben dron de bisika ke sababu ye ka fen bela jerlen sabati yirwa takanye kalan fukata se anga keneyama ni bela jerlen sirlendo fenkele minna o de ben o de koson anga nga fere na suga bela jerlen tike minu masika se kenenga nan taraso anga koma sigin kuye o de ka fo ka nyeful kuye anye min soro ni kenesano mainka ela jerlen benna kan ka fo ko ni na nyona kenu sigili de bisika ke sababu ye kan hakili jigi anga dambe wula kunungo isa kulubali ale fana kumbiye nuno e ambe kana min kan bi o ben ani kele sinsini kenede jamana mbi yorom na bi beba donc ka fo am mogo be bena o ben o be damne jeunesse re folola no e an sifina kawye fo on de ga nyogom mne anga je kan polo di nyogom maka dun dakelen fe ka bo dakelen fe jamana en sekna ko juku donc o konna na sa on be ka ni prestation théâtrale mononke o buga ke sababu ye ka au moins yor commune konna na ka mogo keme wulon wula ko ni sensibiliser ndalemba la ka fofana ambe mogo sensibiliser mimbe chaya no ere gurdo bokum viwa mamara tokola kabo yuwaru aywa halsa ameto mali jamana chamache anfana kerenkerenka bankas marabolo la ni binganu munu kera kosanna aye sigida chama den chama labo uka sigiro kono kunyasi bankas aywa o sigida kono nana aw lakana balya kama o kama viwa bamara la sigiden koro no etiyani wedrago ale kuma barani nyashi sigida dewno ma kuka seria soro adekunka angulama ni dɔgɔkun laban na lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye ka maa caman wuli u sigiyɔrɔ la bankasi mara la ne ka n'u sigi bankasi dugu kɔnɔna na lakana ɲini na nka u caman kɔni bi degun de kɔnɔna na i n'a fɔ sigiyɔrɔ ko ale ni balontanya o gɛlɛyaw Naomi Porgo ale n'a ka denbaya olu kɔni sigilen bɛ an bi don min na i n'a fɔ sisan bankasi dugu kɔnɔna na an ka ale lamɛn Ambora gyalsa ko domina kanaya chene kera samedi do an sera ya mardi depuis anana ya fana ambi kena andu su kasra kosabe sabada ambi minke wati la antado anga to antora taka segila meri la doctor sola ambi ta wati be me deme koni amase ka deme bere soro nene demise nu de bien nke ani nga demisenu antu ye mo kon chama ye me yoro ni gele kama be jensena a demuso Cecile Porgo ale kɔni ka kalan kɔni tiɲɛna lakanabaliya kama a jɔrɔlen do sɔni kalan bɛna wuli a bɛna se ka kalan kɛ cogo min na ne tun bɛ kalan na jɛlasago kɛlɛ in kama an ka ekɔliso bɛɛ datugula an nana yan nɔ se t'an ye sɔni yɛrɛ kalan mina wuli an t'a dɔn an bɛna kalan kɛ cogo min na yɛrɛ i n'a fɔ ninnu Aminata Diko fana ye muso ye mun y'a ka sigiyɔrɔ bila lakanabaliya kama gɛlɛya bɛɛ lajɛlen b'a ne kan n bɔra ne wuru de kɛlɛ le nana ne ye gɛlɛya de bi n kan n b'a ɲini o kan dɛmɛ dumuni tɛ n fɛ mɔgɔ tɛ n fɛ Yusuf Telefuje ale kɔni bɔra Sege mara la ne k'a ka sɛnɛw bɛɛ lajɛlen bila nka a bɛ Bankasi an bɛ don min na i n'a fɔ sisan bi kɔni an kɔni sigilen bɛ Bankasi dɛmɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ i n'a fɔ an b'a ɲini cogo min na nka lakanabaliya kɔni b'an ka yɔrɔ la o de kama an bolila ka na an sigi yan nɔ yanni lakana bɛ segin ka na waati min na baɲumankɛtɔnw olu kɔni caman sen sumayalen don an bɛ don min na i n'a fɔ sisan mara in kɔnɔna na o de kɛn bɛ sababu ye u caman ka fɔla ka degun lase u ma Tijani Wedrago VOA Bambara ka bɔ Bankasi
Burkina Faso ani Niger jamana fila minnu deguna kosɛbɛ dantɛmɛ walebagaw bolo jalisu fɛ olu ka ɲɔgɔnya la u ye wele bila Mali jamana fagaw ma k'u ka sɛgɛrɛ ayiwa Saheli jamanaw ka finitigi jɛkulu ma n'o ye G5 Sahel ye an balimakɛ n'o ye Kader Traoré VOA Bambara lasigiden ka bɔ Wagadugu ale b'a la ka lamɛn an ka lamɛn. Yasa ka se ka kɔjaabi ɲɛnaman di lankana basigili kan ani ka se ka jɛtigɛ walekɛlaw kɛlɛ ni fanga ɲɛnaman ye Burkina Faso ani Niger tigɛdi ɲɔgɔnma dɔ bila sen kan min bɛna se ka to ni jamana fila ninnu ka u ka kɛlɛkɛjɛnkuluw fara ɲɔgɔn kan ka jɛtigɛ walekɛlaw kɛlɛ kosɛbɛ. O de kosɔn Niger ka ministre min bɛ lankana ko kunna Alkasum Indatu ale ye tile fila taama kɛ Wagadugu yasa ka se ka na sigi ka fɔ kɛ ni filancɛ fanga ɲɛmaaw ye. Nous sommes venus pour faire le compte rendu de la rencontre que nous avons eue depuis ce matin. Anw nana ɲɛfɔli kɛ jamanatigi Paul Henri Sandaogo Damiba ye ka taa ne ni kɔmɔgɔ ye baara min kɛ ni bɔɲɔgɔnko min bɛ Burkina Faso ka lankana ko kunna. Anw y'an da la lankana ko gwɛlɛya min bɛ jamana fila ninnu kɔnɔ. An ye munumunu salo kɛ Burkina Faso ka gwɛlɛyaw kan ka tila k'a kuncɛ ni Niger ka gwɛlɛyaw ye. N'an ye filɛri kɛ ka taga an ka finitigiw bɛ baara kɛra lahariya min kɔnɔ. N'an ye filɛri kɛ ka taa baasiba min bɛ an n'u kɔnɔna ani n'an y'an ka miiriyaw fara ɲɔgɔn kan olu fɛn ninnu bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye an ka kɔjaabi ɲɛnama sɔrɔ an ka kɛlɛ nin kɔnɔ. La situation est de sécuriser nos populations. Ni fɛɛrɛ ɲɛnama ka di u ka jamanadenw ma o de kosɔn jamana fila ninnu ko olu bɛna daminɛ ni tigɛdi ɲɔgɔnma de ye ka taa sorodasikow kunna ani kɛlɛkɛjɛnkuluw ka baara dakelenya kow kan. A filanan o ye ka to ka kɛrɛ walankata jadijɛnkuluw kan i n'a fɔ jamana fila ninnu tun ye opération minnu bila sen kan Tanli 1, Tanli 2 ani Tanli 3 olu ko Tanli tako 4nan yɛrɛ b'a sen kan. Nka ni jamana fila ninnu ko olu ka kɛlɛ tɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ ni o ma o kanbɔ Mali jamana ɲɛmaaw fɛ kama sɔrɔ olu ye o dabɔ farafinna tilebenfan jɛnkulu min bɛ kɛlɛko kunna n'an ko G5 Sahel. Anw y'a laɲini ko Mali min ye a yɛrɛ dantigɛ ka bɔ anw ka sorodasi tigɛdi ɲɔgɔnmaw na ale ka se k'a jɔyɔrɔ fa ani k'a ka ɲɛmɔgɔya ta ka se ka na fara anw kan yasa an ka se ka an ka jamanaw lankanaya kosɛbɛ. Min ye Burkina Faso ye ale ka ɲɛmaaw bɛna Mali fɛnɛ ka sorodasi ɲɛmaaw sɛgɛrɛ ka se ka faamuyali ɲɛnaman di olugu ma ko n'an faga taama sira ɲɛnaman kan an ka ɲi ka fara ɲɔgɔn kan le. Nin tigɛdi ɲɔgɔnma sigi ka fɔ nin banni kɔ Niger ka lankana minisiri Alkasum Indatu ale y'a yira ko jamana fila ninnu ɲɛmaaw Paul Henri Sandaogo Damiba ale ni Mohamed Bazoum o ye olugu kɔrɔ gɛlɛn yasa u ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ yaala min bɛna se ka to jamana fila ninnu ka basigi. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa halisa aw bɛ Malikura de kɛnɛ kan ye an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako n'a lamini Bugunikaw an bɛ sɔrɔ 92 sanfɛ Moptika an bɛ sɔrɔ radio Orona la n'o ye fiɲɛ turukala 93 ani tomi 2 kan Tumbutuka an bɛ sɔrɔ 90 ani tomi 3 kan Gawokaw an bɛ sɔrɔ 106 ani tomi 1 an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sanfɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page VOA Bambara. Sisan an bɛ segi an ka kunnafoniw kan. A jirala k'a fɔ ko cidenjuruya o jɛɲɔgɔnya sabatilen ayiwa Turki o ni Banisarala jamanaw cɛla. VOA Bambara kunnafonidila n'o ye Mariam Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Palestine jamana ka ciden ka nin taama in senfɛ bi tarata wula fɛ ani Turki jamanatigi Recep Tayyip Erdogan kan ka ɲɔgɔn ye Ankara. Ni kumaɲɔgɔnya ninnu bɛna da kunɲɔgɔn kelen Turki jamanatigi kelen kɔfɛ ka kunnafoniw bin k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ni teriya sira kuraw bɛna jiji Turki jamana ani Israel jamana cɛ. N'o dɔ bɛna kɛ u ka lasigiden so lasigiden ka sigini ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. O kama Israel ministre min sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ kumakow ɲɛnabɔli kunna ko bi tarata Turki jamana kan ko hali ni k'a sɔrɔ teriya sira kuraw olu bɛna jiji jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Ko kɔrɔ
tɛ k'a fɔ ko turki jamana bɛ nin da don israel jamana ni palestine jamana cɛ gwɛlɛyaw la. Mevlut Cavusoglu ale ka fɔ la a ko nin kumaɲɔgɔnya ninnu ka yan ka to sen na hali ni ka sɔrɔ jɛma kɛ ni a ye fan bɛɛ fɛ. Min kɛra a ka laseli dɔ sen fɛ n'a latɛmɛna turki jabarani so Arber Global ka kɔn jamana fila bɛɛ lajɛlen tun ye u ka lasigiden wele san 2018. Palestine jamanaden dɔ min tun bɛ girinkajɔla taamalaw fɛ fagalen kɔfɛ Gaza. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira o sen fɛ k'a fɔ ko jamanatigi ani ka fara Palestine jamana ɲɛmɔgɔw kan ko Palestine jamana ɲɛmɔgɔw bɛna sɔn ka nin kɛ misaliya ye ka taa turki jamana ma ni k'a yira u la fɛnɛ k'a fɔ ko u bɛ u surunna don. Turki jamanatigi Recep Tayyip Erdogan min ye Palestine jamanadenw lafasalibaga dɔ ye tun delila ka kɔrɔ ka Israel jamana politiki lagosi ka kɛ n'u ka taabolo ye ka taa Palestine jamanadenw fan fɛ. Nga u ka jamanatigi sigi min bɛna kɛ juin kalo san 2023 y'a to u ka hakili falen kɛ ni jamana wɛrɛw ye gɛlɛya b'u ni jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o dɔ ye Arabie Saoudite, Émirats Arabes Unis ka taa sɔrɔ yiriwali baaraw fan fɛ ani dunanw ka doni ka bɔ taamaden minnu ni olu bi taama sanfɛ pankuluw la ka bɔ Turki ka taa Israel. O baaraw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛna segin ka kuraya ni kumaɲɔgɔnya in sen fɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Turki ani Israel ye. Cavusoglu ka fara Palestine jamana politiki ɲɛmɔgɔ caman kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ Fatah ani Hamas fan fɛ caman de y'u ka ŋaniya yira cogo min na bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ Turki jamana ani Israel cɛ. Nakama dogo Mali kura au nakama dogo nyana, nakama dogo Mali kura yo au nakante dogo nyana, Washington konona na yano au nakama dogo nyana, nakama ni duga jabi usigilen file au nakama dogo nyana de, nakama dogo kayatu yo au nakama dogo nyana, nakama dogo Mariamu yo au nakama dogo nyana, nakama dogo Mori wau nakama dogo nyana, nakama dogo Mamedi yo au nakama dogo nyana, nakama ni duga jabi sigilen file inakama dogo nyana. Ayiwa yano Amerique jamana na jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ale ye wele bila kiritigiso ma tɛnɛndon ka ɲini ko ka kɛ walasa ka FBI n'o ye lakana sɛgɛsɛgɛli jɛkulu bali watini dɔ kɔnɔ ka sɛbɛn minnu minɛna a ka so kalo daminɛna. VOA Bambara kunnafoni lasela Kayatu Traore ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. L'Amérique jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ye laɲini kɛ foroba kiiriso fɛ ko u kana to fiyewu FBI ka sɛbɛn minnu tara u fɛ a ka Floride so kɔnɔna na utukalo tile 8 na woloma ko fo sorunadoninkɛla kɛrɛnkɛrɛnnen yamaruyalen ka sugandi ka sɛbɛn ninnu bɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ. Trump ka laɲini ninnu bilala ka taa West Palm Beach foroba kiiriso la Floride mara la. A ye a wajibiya l'Amérique kiiriso kan ko FBI ye minan fɛn min labɔ ale ka Mar-a-Lago so kɔnɔna na utukalo tile 8 na bɛɛ détail bila sɛbɛn kɔnɔ k'a di a ma ka fara o kan a ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw magara a bolomina minnu na ka u ta ka taa n'u ye minnu ni u ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kun tɛ fankelen fɛ fiyewu ka olu bɛɛ lasegi a ma joona la. Sɛbɛn nin kɔnɔ a ye a yira k'a fɔ ko politiki tɛ se ka kɔlɔlɔ bila kiiri latɛmɛ baaraw la ko sariya labatoliw siraw ye jɔsen belebele de ye jamanadenw bolo u ka lakanaliw siraw kan ye ko wa a tɛ se ka kɛ politiki siraw ka kɛlɛkɛlan ye. A ye a ka laɲini ninnu sara kiirikɛla Aileen M. Cannon de la. Trump yɛrɛ kun ye min sugandi k'a bila kiiri ɲɛmɔgɔya la jamanakuntigiya kun bɛ a bolo waati min na. Tribunal ka baaraw sen fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na kiiri kotigiso ye i ban ka yamaruya di kɛ ka sɛbɛn nin kɔnɔ kuma ninnu lakodɔnya ko sabula k'a bɛna sira dɔ di mɔgɔw ma olu ka sɛgɛsɛgɛli sira ninnu kan min bɛna se ka kɛ sababu ye ka sumaya don u ni u ka seere ninnu cɛla baaraw la ye. Nga laselikɛbagaw ye a yira k'a fɔ ko hakɛ bɛ kiiriso bolo fo ka taa se alamisa nata ma ka sɛbɛn nin di kiirikɛlaw ma minnu bɛ se ka a bila mɔgɔw ka lakodɔnya ni kɔnɔna na. Polisiw ka sɛgɛsɛgɛliw ne a yamaruyara Renard fɛ utukalo tile 5 tɛmɛnen na ye foroba sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛsiraw de ye yaasa k'a dɔn ni Trump ye sɛbɛn ninnu si latunu a ka fanga bila tuma waati ninnu na janvier kalo san 2021 tuma na. A yirala k'a fɔ ko FBI ka a ka so wolomali n'a a bɛ wele nanzarakan na ko perquisition o sen fɛ jamana ka gundola gafe minnu magan tɛ ka lakodɔnya fiyewu o 11 ɲɔgɔnna jate de yera Trump ka so kɔnɔna na. Ni Madame Diallo Aïda Kone seko ani donko olu ka hakɛ bɛ fasa soba mun kɔnɔ ni olu ka ɲɛmɔgɔ ye a y'aw sɔgɔ VOA ka seko ani donko kɛnɛ kan farafina fɔli ni kɛnɛ dumanba tilegan fɛ ka ta nɛgɛ kaɲɛ 13 ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 14 ma ne ni n ka artiste Mali seko ani Mali donko o bɛ fɛsɛfɛsɛ kɛnɛ mun kan a y'aw sɔgɔ VOA la ni kɛnɛ dumanba in kana fɔ maliyɛn den si kɔ a bɛ kɛ don jumɛn araba ka ta nɛgɛ ɲɛ 1 ka taa se nɛgɛ ɲɛ 2 ma tilegan fɛ
mɔgɔ mun ma araba sɔrɔ i b'a kɛ de ye i bɛ sibiri makɔnɔ kari tɛnɛ o waati kelen ninnu na i b'i sɔgɔ VOA Afrique kan émission bɛ kɛ Facebook kan direct la VOA Bambara plus de chômage plus de souffrance. Ayiwa sisan an bɛ segin ka taa Bamako n'a yirala k'a fɔ ko bolonɔ bɛnkan sɛbɛnna l'Amérique o ni Mali cɛ Mali ka ladanako o lakanani kan VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Mohamed Daɲogo ale b'a kunnafoni walawala an k'a lamɛn. Mali ministre min ɲɛsinnen no seko ani dɔnko ma ani l'Amérique jamana ka lasigiden bɛ Mali la u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na o sɛbɛn o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye Mali seko ni dɔnko fɛn minnu n'olu bɔra sira cɛjugu fɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ l'Amérique jamana kan l'Amérique jamana b'u lasigi cogo min na Mali kɔnɔ décembre kalo tɛmɛnen san 2021 an hakili b'a la l'Amérique jamana maaw mun ye Mali seko ani dɔnko fɛn minnu tun b'u ka jamana kan sira jugu fɛ u y'o 900 ɲɔgɔn ka o lasigi o seginna sira jumɛn fɛ ministre Andogoli Gindo an k'a lamɛn o ko kan o sera ka kɛ ka sababu kɛ bɛnkan sɛbɛn min bɛ ani États-Unis gouvernement cɛ o bɛnkan sɛbɛn in bolonɔ dara la en 1993 alors k'a daminɛ o la ka na se bi ma ayiwa san fila o san fila o bɛnkan a bɛ kuraya donc bi y'a yɛlɛma ko 7 de o de senfɛ donc comme an bɛna bɛnkan yɛlɛma ayiwa minɛn minnu bɔra États-Unis ka na décembre kalo la ka olu fana yira jama la donc o de anw sekun ye wula nin na yan. bolonɔ bilalen kɔ ni sɛbɛn kofɔlen kan an ka seko ni dɔnko fɛn minnu seginna décembre kalo tɛmɛnen o yirala maaw la ministre Andogoli Gindo ale kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase l'Amérique jamana ma ani a ka lasigiden Denis Hankins. Andogoli Gindo alors même profiter aw ka ni micro fɛ ka États-Unis ambassadeur fo kosɛbɛ a ka baara la a ye mun kɛ vraiment baara ɲɛnamanba don a bɛ Mali ni États-Unis cɛ teriya a b'o sabati kosɛbɛ a b'a sinsin kosɛbɛ ayiwa nin y'a misali de ye ayiwa k'a yira k'a fɔ États-Unis bɛ Mali dɛmɛ kosɛbɛ a ka minɛnw lasiginin na donc a bɛ exemple ba de di diɲɛ yɛrɛ tɔ ma munna Mali nin minɛn sugu fɛn kɔrɔw o caman de bɛ Mali kɔ kan nka jamana dɔw bɛ yen ayiwa olu sɔnnen tɛ k'a kɛ i n'a fɔ États-Unis b'a kɛ cogo min na. ministre ka fɔ la bolonɔ bilalen filɛ nin sɛbɛn kan o kɔrɔ tɛ ko Mali seko ani dɔnko fɛnw ka o tɛ bɔ nka u kan ka bɔ sira jɛlen de fɛ. a dabilali pewu o ko tɛ mais minɛn n'a bɛ bɔ kɔ kan il faut que a ka taa sariya fɛ. l'Amérique jamana ka nin waleya ka ɲɛsin Mali ma laɲini min b'a la o de ye malidenw kɛrɛnkɛrɛnyala a sifinnakaw u ka se k'u ka fɛn kɔrɔw ka olu dɔn kosɛbɛ. Mohamed Daɲogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa sisan an bɛna an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn ka bɔ Saka Tarawele bolo Bamako. Senantolanta bunagun kan farafina gun kan Coupe d'Afrique des Nations U23 éliminatoire kun kan farafina ɲɔgɔn danba dɔ don min bɛ senantolantanaw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 23 kan a éliminatoire ɲɔgɔn danw tirage au sort kɛra alamisa tɛmɛnen uti kalo tile 18 san 2022 Égypte jamana kan kafu jabala la min ye éliminatoire tour fɔlɔ ye o bɛ pan Mali kunna Mali senantolantanaw tɛna o niyɔrɔ ta o la Mali sen bɛ don éliminatoire la ni Libi ni Rwanda ka seba dɔnna Mali ni o de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ɲɔgɔn dan jara Mali la o kɔrɔ ye ni Mali ye sebaya sɔrɔ Mali bɛna nin yɔrɔ ta éliminatoire tour laban na CAN U23 éliminatoire tour fɔlɔ kɛnɛ kan jamana 20 de bɛna o nin yɔrɔ ta a ɲɔgɔndanw na CAN U23 ɲɔgɔndanw mana kuncɛ san wɛrɛ 2023 la jamana 3 minnu mana jɔyɔrɔ fɔlɔ 3 sɔrɔ olu bɛna farafina jɔyɔrɔ fa Jeux olympiques kɛnɛ kan san 2024 Paris Fransikaw fɛ yen CAN U23 2023 bɛ tan Marokokaw fɛ yen Badara Diallo Konti Mali U23 dege karamɔgɔ a n'a ka cɛdenw ye degeli baaraw daminɛ o degeli baaraw daminɛna kabini uti kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen senantolantana mɔgɔ 50 bɔɲɔgɔnko de bɛ ka o niyɔrɔ ta degeli baaraw la fɔlɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Traoré. Nin bɛna an ka bi jamukan kuncɛ
demukan labɛnna balimakɛ Cheikh Thioro o ni Senimu Keita fɛ ne kɛrɛfɛ juru tun bɛ Cang bolo ayiwa ni kunnafoni lasera ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni cɛ aw ka tulomajɔ la aw ka bɛn dɔ wɛrɛ. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway, and in the driveway is an